Nga foli be malien bela jele. Mali kono ani Mali kokan au balmake do Jean. Bien jeudi le 18 juin 2026. Balmao. Mali gelea be Mali jeunesse di. Munu meka marfata jamana kama jeune ne do. Munu me fanga buruja jeune ne do. Munu meka fanga deme jeune ne do. Munu bora kata gitoromba sanfɛ ko ka président genga boy ko courant te ka sɔrɔ ji te ka sɔrɔ foyi te ka sɔrɔ jeune ne do. Munu mita kɛmɛ naani minɛ élection kɛyɔrɔ la ka mɔgɔw voter président kule ka tila ka bɔtu ko président gen jeune ne do. Oni gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ a gɛlɛya bɛ jeunesse di. O de la waati bɛɛ bɛ maaw mankan mɛn e ala ye place di jeunes ma a ye jeunes bila ɲɛmɔgɔya yɔrɔ la i bɛ jeune jumɛn bila ye jumɛn ye danaya ma ye fo ni ala hinɛna kelen kelen ni minnu na jumɛn minnu b'u pan réseau sanfɛ ya minnu da bɛ kuma bɛɛ la ayi olu ye taɲininaw de n'u b'a la don min na a ka ɲi n'u t'a la a man ɲi ayi adamaden fo principe de ka k'i la a ka ɲi o a man ɲi o e b'a la o e t'a la o tiɲɛ fɔ dɔrɔn nka ni e b'a la non fɛn bɛɛ ka ɲi ni e t'a la fɛn bɛɛ ka ɲi mun na ne b'a fɔ ko jeunes kana bila place la fo ka kɛ jeunes ladiriw ye a misaliya dɔ de filɛ nin ye an ka jɛ an ka nin vidéo la ye tan. D'accord, Tchotche Fama be Assimi Goïta Bolobi, le général d'armée Assimi Goïta, Sanduru Kofe, Shifina Kao, Ao, surtout Mumbe, Doni Balata, Kafoku, Barameko, Aba, Adjuroma Tinti, Adjura Kela Mouni, Tchotche Fama Kona, Fanga de la Simima. Parce que les gars là, tu fais un jeunesse de tado, on est bien on est bien Walia, ou on est bien en caisse là, quoi fait tourner. Président Assimi Goïta, il faut adopter la befrenta, n'a de cela, chiffon de cela, aïe frère, on chiffon là. Jamanate binabe de Dieu, on a bien nice frère, que n'a borator là, n'a dura chiffon quoi, ni a me chiffouiller jamanate before, ya sinifo, ya sinifo, on dura muyala, ni jamana CNT tagala ni président tagala ni primati tagala ni gouvernement tagala ni institution caman tagala i b'a ye jeunes jɔyɔrɔ ka bɔ a la jeunes de bɛ ɲɛfɛla la jeunes de bɛ ka jamana baara o de nana ni gɛlɛya caman yɛrɛ ko dɔw ka daminɛ la an bɛ apprentissage la o tɛ jamana kura don an ko kura don parce que an bɔra mun na kunun an bɔra gɛlɛya kɔnɔ an bɔra tɔɔrɔ kɔnɔ bi an dalen yɛrɛ la an ko mali kura ni ko mali kura ye hakilina kura wa sifu de la anw de ka laɲini don kana ɲinɛ k'a fɔ anw de kɛlɛ kɛ kunun pour que bi ka se wa bi sele a bɛ ka fɛnw de la an ka se ka baara asimimaw de bolo anw de bɛ k'a k'a ye. D'accord. Alors, Ikoko Joro dit là, oh. Balmaw aw bɔra ka nin vidéo lajɛ ka transition dɛmɛ i ka hakɛ de don wa ni ko i tɛ transition fana fɛ i ka hakɛ de don o t'i bɔ maliyɛnya la o t'i kɛ fasoden jugu ye bɛɛ n'i ka hakilina de don bɛɛ n'i ka faamuya kɛcogo de don maa mun ko k'ale ye démocrate halala ye o tɛ se ka coup d'état dɛmɛ maa mun fana ko k'a bɛɛ ka kan ale ye o bɛ se k'a bɛɛ fana dɛmɛ bɛɛ n'i ka principe de don nka mun na n ye nin fɔ kunun e tun t'a la waati mun na kunun aw daw tun tɛ tulu la kuma tɛ yen e ma mun fɔ nin transition in ma bi e da b'a la e ko k'a ka ɲi ko mali ka taaɲɛ don jeunesse bɛ place la jamana bɛ ka baara an t'i lamɛn kunun an ye bi lamɛn dɛ an k'i lamɛn kunun ta i ye mun fɔ maa mun bɛ nin transition in dɛmɛ ne dun ɲɛ b'e la k'a dɛmɛ an ka jɛ an k'o lamɛn. Ngara dictature ni mo lon bora range coup ni na ma musa ma son fen mo bi na fara mo démocratie nyana bi militaire na démocratie imposée en dictature imposée en dollar ka fo appliquer en si yo la non mais c'est afsane mo loyi sirani baba to nye que cela donne to nye gadji to nye ibeka o ka sengana tara lui il est légitime et légal par rapport à cette tradition là ni légitime de l'illégal faut être comme si de faut tout là sirante non on a temo kan nelita ya ngate mo kan afrika bara de ke malen bega yete bi transition nganye wana nya be malen bere wana tiena bere ka kolo la ma soro la I mala ntala I ba soro o kama o me fa ganye ma ya nyelite no yoruba no ma nyeli kama no na nyeli kama bi aye dongo president de flana buba bora to joni ala bo abora molo ma kalama aye cabinet la il gam also M5 na munu sara kala la bi o ka juste ma ke tiete yen transition de me yesu janfa billahi tiete ben transition o M5 na yesu janfa wala ta tuloni sara want to shoot janfa pata on me saka sakunu na ya ala on bola nga tia tele ala ka latigere do ala ya kon nyina da nga kele revendiquer on va au-delà de tout ça one papier non même pas mo kana so ala ere ami mo lo ne foko barka da balmo ni OMT de kunu ni asoro badawbe olumata abe shogel nofe o wati la we fen be fo shogel ere chaman fo OMT ni ere chaman fo OMT de côté 600 ko maoma ni ni transition in deme maoma ke M5 ke ni transition in deme ki shu janfa ni sara beta jana mana ala te hinila
ne dun m'a ye fɔlɔ ko sugu ka jugement kɛra minnu sara M5 la ne ɲɛ bɛ OMT la ka transition dɛmɛ OMT a bɛ ka transition dɛmɛ aw yɛrɛ y'a ye sugu ka koɲa bɛ cogo di parce que n'ale t'a la waati min na ni maa mun b'a la n'o ye sugu dɛmɛ u bɛ taa jahanama na ala bɛ ba o la n'ale b'a la ɲinɛ bɛ kɛ sugu kɔ nin ye OMT de dɛ ni ne ye Mali jeune ye ni ne ye Mali jeunesse ye wallahi bilahi n'u b'a la a ka ɲi n'u t'a la non foyi man ɲi jamana tacogo man ɲi wa nin tɛ dɛ an ka jɛ an ka OMT ka dɔ wɛrɛ lamɛn ba ye n bɛ na sisan minnu minɛnen don les détenus politiques c'est différent des détenus judiciaires u minɛna décision politique don k'a fɔ ni ninnu bɛ kɛnɛma u bɛ se ka kɛ menace ye transition ma anw bɛ wale jugu minnu na kulankolon minnu na u b'a dénoncer u b'a kɛlɛ k'an kɔ bila fiɲɛ na ne b'u minɛli kunko de ne ma minɛ kunko la parce que ko bɛna jamana déstabiliser de ne bolo coup d'état ma tɛmɛ déstabilisation kan minnu bɛ fanga la bi u ye coup d'état de kɛ. mais o tɛ aw ko n mɔgɔ bɛ minɛ n bɛ nale ba aw ko nana fɛn parachever de dɛ non olu ko nana parachever an m'a fɔ mais u y'a fɔ aw fana sɔnna ma ma parachever comme ta ko y'a fɔ cogo min na ne bolo ko fanga ka taa n'olu k'u y'a parachever o tɛ coup d'état ye mais n'u ye parachever ta otage la o ye coup d'état ye. Voilà ma kuma tɛnɛ kɔnɔ wa ko ni mɔgɔ kan ka interpellé bi ka taa maison d'arrêt la bi ka taa CPI la bi ninnu de don u taara bi o u taara sini o même si une élection organisée dans 10 ans wallahi ces gens-là ils seront jugés et punis par les lois du Mali ko la bi militaires de bɛ fanga la kunu policiers bɛ fanga la olu de ni tiɲɛni kɛ munna an nana ɲɔgɔn échappé Karim le fils du président l'ancien président du Mali il était le président de la commission de défense de l'Assemblée nationale du Mali. Ani wari min bɔra n'a y'a détourné ka bɔ an ka règlement la a bɛ plus de 200 milliards bɔ mais n'a fɔra bi lui a été aidé par nos jeunes colonels minnu bɛ fanga la bi ka labɔ ni jamana nafolo ye k'a kɔ dogo malgré ko k'a minɛ an ka wari sɔrɔ an ka don matériel la u dɔgɔnin minnu ni u denw minnu bɛ front na olu ka kisi sa ma mais olu bɛ nin labɔ de mɔgɔw ka sa an ka jamana to ninnu bolo ɲinɛ bɛ min magiri bɛ min faso kanu bɛ min il est temps malo ka tiɲɛ fɔ n'an bɛ wuli an ka wuli n'an tɛ wuli an k'an da n'an y'an da da bɛ k'an dalen kan. ok i bɔra k'o kuma min fɔ n balimaw OMT bɛ ka transition mun soutenir kunu a mankan fili o transition kelen ma ɲɛmɔgɔ minnu nana Mali bɔ dingɛ kɔnɔ i komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ale ko ɲɛmɔgɔ ninnu k'u bɛ juger jamana fɛ wa k'u bɛ taa CPI la bi don o sini don mun de la kunu ale ko k'u bɛ taa CPI la mun na u ye mun kɛ bi u bɛ taa CPI la wa u tɛ taa CPI la a ye OMT ɲininka o la tan n'a ko k'u tɛ taa CPI la bi kunu de k'u tun bɛ taa mun ye bi ta bali mun y'a to kunu u tun bɛ taa adamaden wallahi i kumakan i hakili to a la wa fanga n'i b'a dɛmɛ a dɛmɛ i k'a to dan na fanga n'i b'a kɛlɛ a kɛlɛ i k'a to dan na ni hasidiya donna i ka kɛlɛ kɔnɔ juguya donna i ka kɛlɛ kɔnɔ bɛsɛnkɔniciya donna i ka kɛlɛ kɔnɔ i ka kow bɛ laban tan de mais n'i ye kɛlɛ kɛ ni tiɲɛ ye k'a sɔrɔ hasidiya t'a la juguya t'a la tiɲɛ hatika i bɛ k'o de fɔ wallahi a ka ca ala fɛ kuma t'i minɛ nka ni juguya de b'a kɔnɔ ne t'a la a bɛɛ ka tiɲɛ ninnu ka taa kaso la ninnu ka kɛ tan ninnu ka kɛ tan n'i donna la don min na a bɛ kɛ tan de nka ne tun ka kuma tun ye hatika ye a tun tɛ kɛ tan dɛ n balimaw aw m'a faamuya an bɛ dugawu de kɛ ala ka OMT ni ninnu laban ɲɛ OMT tun bɛ Karim Keita nɔfɛ a foto bɛ yen u jɔlen foto talen ani Karim labanna mun na maliyɛnw an tɛ jan an k'o fana lajɛ an ka jan an k'o lajɛ n balimaw OMT ni Karim o tun ka di yana ne hakili bɛ ko dɔ la o dɔw taara ka t'u kale kuranɛ la k'u boloda kuranɛ kan commune 2 kɔnɔ k'u tɛ Karim janfa fo saya dɔw y'o kɛ commune 2 kɔnɔ dɛ nka u tilala ka Karim janfa o de la an m'an sigi k'u labanw de kɔnɔ i t'i kalen kuranɛ na o ne m'a fɔ k'u ka Karim soutenir olu de y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ mais u y'u kale kuranɛ de la kuranɛ in kaleni fana kɛra yɔrɔ mun na o yɔrɔ in fana dɔɔnin don dɛ
maintenant do bela o maw laban amna ansi amu kono parce que ma cité kulenga kuranɛ la kala k'i to yen aw to yen nin tun ye Karim teri ye maa wɛrɛw nana Karim ko la olu ye fanga sɔrɔ u ni Karim fɔra ɲɔgɔn kɔ u filɛ nin ye assemblée da de la ko désobéissance civile bɛna daminɛ ka Karim gɛn Karim ka video dɔw kama o OMT o de filɛ nin ye transition nɔfɛ balimaw Karim fana ta kɔfɛ bɛɛ y'a dɔn Choguel nɔfɛ Choguel le sababu kɛlen premier ministre ye a nana ni u ye u ka kuma banna u ye kɛlɛ bila ka transition soutenir daminɛ a n'o Choguel fana labanna cogo min na bɛɛ b'o dɔn ani minnu tun bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ o waati n'o dɔ ye Amara Bacili ye an ka jango fana lamɛn. Non, OMT était Choguel. OMT c'était un infiltré parmi nous. N'a qu'à dire, il va organiser dans 10 jours. Il va jeter maintenant dans 10 jours. Il va débat organiser dans OMT était un infiltré. OMT ni moi nous grina ka bo. OMT ni nga ka kumeta munyi administration territoriale ministère là. Pas de réunion secrète ou na kumeta munyi na nyingo là. Et nos secrètes OMT. C'est la vérité que je te dis. OMT ni taruba be minankele ne kono. Mais amandine ne ka kuma OMT ni Choguel yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que Choguel ye OMT fa de ani OMT fa jɛra Choguel ye min kɛ OMT buru bi fiyɛ o mɔgɔ tɛ min bɛ se k'a k'a ye hɔrɔnya la non n tɛ fɛ ka n da se ko dɔw ma de quoi an ka olu to yen mais OMT furadama tun ye taruba ɲɔgɔnna de kun don M5 kɔnɔna na n y'a ka kuma mɛn bi n ko dɔ ma n k'a ka débat organiser n m'a fɔ a ka débat organiser dɛ o k'a deli a ka sɔn ka débat kɛ ni ne ye Amara mɛ nin ye accusation ye Amara accusation min don n b'a assumer OMT kɛlɛ tɛ ko ye wallahi mɔgɔ mɔgɔ y'i ja M5 jeunesse la wele ne tun ye infiltré bɛ détecté n'a y'i ja Ben wele i ka Basaro Sila wele Yɛrɛwolo la ou bien i ka Kɛbɛ wele ou bien i ka Sanusi wele mɔgɔ mɔgɔ tun ye infiltré Yɛrɛwolo la ne tun y'a olu bɛɛ tun ye Yɛrɛwolo yan mɔgɔw ye sani Ben ayi d'accord ok infiltré d'accord Ben ka k'a la ne tun ye mɔgɔ mɔgɔ tun b'a janfa n y'a bɛɛ yira la kelen kelen mais a bɛɛ tilala ka janfa kɔfɛ ne Ala barika la ne bɛ jateminɛ de kɛ koyi d'accord n balimaw Amara Bacili bɔra ka mun fɔ a kɔni y'a lamɛn infiltré tun don dɛ a bɛ tan ne t'o ɲɛdɔn dɛ parce que ne tun t'u nɔfɛ ani minnu yalala olu de y'a fɔ nka tiɲɛ ye tiɲɛ de n'i ma tiɲɛ fɔ i bɛ nkalon fɔ Ala k'an jamana kisi Ala k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali sifinnaka wallahi kana da caman na n'i dar'u la a ye kabako don u tɛ se ka baara ɲɛnabɔ mankankolon ci réseau sanfɛ sirabaw sanfɛ o dɔrɔn de b'u ka baara ye nka n'i ye responsabilité kalifa u la kabako don o de la tuma dɔ la cɛkɔrɔba ninnu ka fisa ni ninnu ye siɲɛ 1000 parce que cɛkɔrɔba ninnu bɛ siran u kumakan ɲɛ cɛkɔrɔba ninnu caman bɛ siran jama wari ɲɛ nka jeunesse Ala ka ni sababa bɛn Ala k'an ɲɛ Ala ka jamana in ɲɛ jamana siniɲɛsigi a sifinnakaw de nin kun ye mun ye dɛ maaw ka dilan de quoi n'an dilanna wallahi jamana in bɛ taa ɲɛ n'an sɔnna jamana in bɛ taa ɲɛ mais k'an to nin na cu ca n y'a fɔ ta kunu ayi malo t'a la tugun hɔrɔnya foyi tɛ an b'a kɛ tan i t'a la ɲagama Ala ka